بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا لا صلاة يا لا الفلاح أرقمت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم يا للصلاة يا للفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى وسلم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ayiwa, n tɔgɔma, Ala k'a balo ka nafa ja, ka kɛ silamɛ, ka yelen k'an ta ye dana ziriwa kama, kirifiw kama, sigiyɔrɔ in bonya kama, sallallahu rasulillah. Ali togo la, aa, i togo la tiɲɛna, a diyara n ye kosɛbɛ. Ala k'a balo k'a nafa ja, ka yelen k'an ta ye dana ziriwa kama, silamɛya yɛrɛ bonya kama, sallallahu rasulillah. Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye dana ziriwa kama, sallallahu rasulillah. N'i den tɔgɔ da ka maa ba la, o ye ko ɲumanba ye kosɛbɛ, parce que mɔgɔw bɛ dugawu kɛ Ala k'a ka tɔma ye wa n'a tɔma kɛra min kɛbaa ye, Ala bɛ sɔn i bɛ k'a ye ni dugawu minɛna kɔni. Donc o la, mɔgɔ kana den tɔgɔ da mankan la abada. N'i y'o kɛ dɔrɔn, ko sigiɲɔgɔnya sɔn ko balimaya dɔrɔn, lebu don i yɛrɛ ma. O tuma a da maa bɔ la, o de ɲɔgɔnna tɛ. Ala k'a balo ka nafa ja, ka kɛ silamɛ kira na ziriw kama, sallallahu rasulillah. A ye bonya, Ala k'aw bonya.